Amba ufo au ka sugandila kanyesi Lumière TV ma membe se kato kunafoni jelen obedama anga to dumkana bi anga kunafoni ambu daminanga jamana nyema noye Colonel Assimi Goïta chef de l'état président de la transition alebi tamalani watina shinka ufeyanno ibena ye ka foko ni nyoye banu ye Assimi Goïta premier ka korchaman signé oni Mali deun aminu ba no fe président de délégation ani chinois ka jekulu chamamba surtout jekulu mununga baranya chilembe économie ani énergie ani fenworoma ulu chamamba oni Assimi Goïta koni naka délégation ye papier signé ke membe se ka to maldo bi lafia mali kona uga sigidala wa ni ko fe ale ni jamana nyema chama mi ye farafin jamana ye ulu fana nyoye kenenka akera sababu ye sababu mbato mali ani jamana chama mun halna soro galyaw do kumba unu nyonti furgu famille belia ni wati ni nyoye ba min kerando e 9e sommet ye shin kawfe no obato onanga jamana nyema we nyogon famu wa e baro nyoya koni obi boloda mali ni jamana chama ni nyogonti surtout farafin jamana nambore no ambe nanga jamana kono inondation membe ake mali kono kara sababu ya sababu mi chen la sema chama wakama mali nyama ye wulika joke ka demeke ka nyesi mama mamun ye gale asoro wa uya nyini mali den kelengelen bele jelife ko beka farnyonka beka wulika joke beka iseko ke mbise ka to mali don ulu bise ka lafia usigi yoro la munu bise ka to fana munu ga yoro chena munu ga so chena munu ka nafulo chena nin koina obise ka do soro mbise ka to obi balo horoya ani dambe konnana hukum kelen konnana mali nyema ko ni ya jira ka foko mawo mabe kise ko ye fenfen ki ka wulika joke ka di ministre nani kumbe président kene ka kunu na yoro mi ye sebe akera fenye femi fara président ko salmi wulika salle de banque sali ngoni fara tebe foka ake dakon niye waniya takalaje o hukum konnana mamunu be nduka bara nyechilembe culture koma anga inafo muso ni chew munun ka bara de dongilda ani munun taye photo tawye foka ta fara ja glalauka ani munu be no ku ka bara de dongul da ne fenwore u chama ba kumbe kenaka ministre nani ode kumbe kenaka kunu précisément ministre mimbe wele ko ministre de la culture de l'artisanat et du tourisme ale ko ni no ye anagoli gindo ale de wele bla ministre tonu mako kana ale de meni bara en konana o ministre tonu ndiya takalaje ministre de la santé et du développement social Jawara Badiallo Touré ale kumbe foka ta fara dambele Madina Sissogo nale ministre des transports et des infrastructures ale fana kumbe kata fara ministre de l'environnement ka ondo oye Mamadou Samake ale fana kumbe ni ministre nu kelengelen be kumata ko akilna ta foka jeteminaw ke ka deme nyini maldon ka bod maldon yoro mimbe se ka to malion munu ye galia soro nyina sanjikola ulu be se ka lafia halisi sambito inondation ko neta kala je kulugoro region na wa jira ka foko ma ba duru foga ta fara kembe shegi ani bishegi ni woro kulde galia soro kulugoro region drona ni ata kala jali sisa inondation kola mali koniye deme soro kabo jekul baro mbe wala ko osha o jekul ngoni aye milliard woro takadi mali ma ko mali ka ta ka deme kenaye mamun ye galia soro foga ta afara mamun fana beno ko ulu be ka kala keshu ani tlemsa ka to tourisme be banga jamana kono na be fama ko anga armée malienne ulu ye deme ngoni ka bita ka do nunun ko nunde dafe hali sisa ambito mali kono nantora mali konana ambita bi doyen nano ye inafo juma tubabukalo tle woro septembre kalo samba fla muga aninani ibina ye ka foko association mbula ka association pour le développement intégré du cercle de Gargando ADCG o koni ye nyonye belebele ke o nyonye konana wiye bureau sigi bureau mi nyama de toye ko Fadimata Walet Umar koni kera muso folo mi ye ni association koni ka anyema yata ni association ngoni association mi sigira wati mina nafo Gargando ale bora gundam ka communal ka ke cercle niyata ka laje bi koni ma ba chaman kumbe keneka baja aga hamatun kumbe no nda leye nyema baye inafo shiado ye min fleni meneka fanfe kata fara honorable Abdoulaye Sisi ana nyona chama we emsa o fana nyema kuni kumbe no ye Musa aga sharotumani ana nyona chama ni wulika jonu ni baranu belejali kera kani biro insigi biro mi yamma bisaba ani wore ukanyama konde komu nyafo chekum na Fadimata Walet Umar
ni yata ka lajɛ maa min ye ni wuli ka jɔ ni baara nu bɛɛ lajɛlen kɛ o de tɔgɔ ye ko Abdul Majid Mohamed Ahmed di Nasser n'ale ye bibina an ka député honorablement dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko membre du CNT ni yata ka lajɛ ni wuli ka jɔ ni baara nu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an kɔni gɛrɛla muso in yɛrɛ la muso min ye Fadimata Waleti ye a ya kumakan minnu fɔ bamanankan na an ka jɛ an k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Parce que an ye cercle kura de an ka cercle kura ni foyi t'a la a foyi ma da a ka baara foyi ma daminɛ et puis insécurité ba de bɛ yen mɔgɔ bɛɛ de taara donc il faut k'an ka ɲɔgɔn minɛ ka lutte ba de kɛ pour que sécurité ka segin ka na o ye gouvernement ka ko de parce que la sécurité a bɛɛ bɛ dépend gouvernement de la pour que mɔgɔ tɔw ka na n'u nana an bɛ les grands dossiers dɔ ninnu dɔw la éducation santé ne t'o se bɔ barakan na o kalan ani kɛnɛya ani administration a bɛɛ bɛ kɛ an bɛna musow an ne tellement fangam b'a la banna ka baara kɛ k'an ka yɔrɔ dilan ka ɲɛ ka yira cɛw ma k'an bɛ se ka baara ɲuman yɛrɛ de kɛ cɛw y'an sɛgɛn don o don u bɛ baara kɛ ma a tɛ ɲɛ mais sisan an muso ninnu aw ye an ka bureau ye muso caman de b'a la an bɛna ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ ka ɲɛ u ka ɲɔgɔn minɛ sa u ka baara kɛ foyi tɛ ni baara tɛ an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka baara kɛ k'an ka armée dɛmɛ pour que sécurité ka segin ka na parce que on est tous maliens et le Mali de Gao de Kidal jusqu'à Kaila on a besoin an b'a ɲɔgɔn dɛmɛ an kana fɔ ni tɛ malien ye ni ye kɔrɔfɛmɔgɔ ye o ka bɔ a la donc o b'a fɔ an ye kɔrɔfɔmɔgɔ o man d'an ye an ye maliens de an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ Kaizen touché a b'an touché fana a bɛɛ de kelen donc an ka baara kɛ ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka insécurité mun bɛ yen an b'o de kɛlɛ fɔlɔ insécurité de bɛ kɛlɛ fɔlɔ n'a banna baara tɔw bɛ se ka kɛ jamana ɲɔgɔn kan lajɛ sa u kana n dɛmɛ sa insécurité ko in na an b'a fɛ k'u ka wuli u ka n dɛmɛ insécurité ko in na u kana ni n t'a dɔn u bɛ se ka na ni mun ye mun bɛ se k'an ka insécurité in ban o de ye n ka weleliba ye u ka muso fana dɛmɛ ni muso wulila a bɛ fɛn kɛ u k'a dɛmɛ n'a ma dɛmɛ fana foyi tɛ se ka kɛ ni ne ma dɛmɛ sɔrɔ foyi na foyi tɛ se ka kɛ. Ne tɔgɔ Fadimata Waleti Umar natif de Gargando ne ka cercle ne wolola cercle yɛrɛ de la. K'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲin'aw fɛ maa o maa bɛ k'i b'a fɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin groupe Lumière ma aw bɛ se k'an wele n'aw y'an wele numéro min bɛ sɔrɔ an ka page sanfɛ aw b'an sɔrɔ wa n'a sɔrɔ cogo caman fana bɛ yen min bɛ se ka to aw bɛ se ka Lumière TV sɔrɔ pour que aw ka i n'a fɔ aw ka sensibilisation n'aw ka mobilisation fo ka taa fara an ka kunnafoni kan aw bɛ se ka di cogo min na o fana kɔfɛ an tɛ se ka bɔ kuma ni journal in kɔnɔ n'an b'an ka dɛmɛbagaw fɔ n'o de ye madame Fatumata Ɲani Batuli a n'a dɔgɔnin madame Toure Binta Ɲani fo ka taa fara mouvement Anbiko baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan ka tila ka tolisi groupe ma bɛɛ lajɛlen fɔ n'a fana ɲɛmaa ye Fatumata Ɲani Batuli ka taa fara Binta kan wa an tɛ se ka bɔ kuma in na n'an m'an balimakɛ fɔ n'o ye Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique o ɲamaba don a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n'i taara yen nɔ i bɛ Abdul Aziz Tarawele i b'a sɔrɔ yen a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen foli an b'o lase u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa aw kana ɲinɛ fewu Mamutu a n'a jɛɲɔgɔn kelen ka coupe belebeleba dɔ bolo da le 14 septembre n'Ala sɔnna ma nin waati o b'a sɔrɔ an bɛ terrain na Mbugu projet terrain na min bɛ se ka to coupe in kɔni a lancement an bɛ a kɛnɛ kan dala ka jɛ nɛnɛ wulila sisan Mamutu ka publicité o bɛ tɛmɛ ka tugu nin journal na an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ ko fune dimanche ale tɛgɛ bɛ caméra la Ambrosala Toure kuma bara kun bɛ bolo a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma lundi inshallah wassalam. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dimanche Cheikh Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique a filɛ ni bɔra Mbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la
n'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ